nega kanya wolonvla sanga mugan kile o sera an ka kuma so kono renouveau télé la jabagaw ambe fulini wala nyuman donke kataka aw kilingini na bela jele yoro aw fen fe sokolino aw na mali kono ani mali ko ka ambe befu ka be wala nyuman don ko dugubla o kafsan la dawli renouveau so mara kuna foni kene sikito la fle biye juma ye décembre kalo kile kononton samba fla ani mugan fla aw ni sonjalen sogomane na kokura ina fodun temeluna amena ni jemuka en kene sigi aw ye o mi la day na kene be lateme dogo kono chien zuru awe damne tene ka kunche bi juma do yaw fe na manya ko biye juma ye la horoma do nye biye la da do juma do yaw fe ni aw sigira jemuka en kan amedu aw bake en faso e ka do ke maliden kilingile na ni ngakla kha do ni anga makoro kilingile na bela jelen fe ola mamunu be bana gilan kan ka kenya ni bi juma do yenye ameno ya dake kataka aw kilingile na bela jele yoro la solika wuli ke bagaw aw ni nyantuma aw munu be no ka ko chake yoro la soro haban ambe aw fo aw munu be siraw la naw masi folo anga foli be aw ye lambe baga jamakulu ante nyina aw fene ko sabula aw fene ni aw me nyogombolo ni jemu kay ale konna la kadam ne radio renouveau la 98.1 mogo be aname o sanfé ambe bela jenen fo ambe befo mamun sogolino ana sirawaraw fe sabula an soro siraw kacha ambe bela jelen fo ko ala ka bi juma kile heredi ambe la jelema kan kishi ka bo gere ko ulu toroma ola bi juma do ya labongon bela jelen sabatilino amena do kuna fonu ulu konna la sisam anga dibila barake bako ame foli ni tanuni di uma sabula o fenewe soli ga wuli de la dongodo mimba to ninje mukaimbe sikala teme ateme chugo nyuma na chugo ya mununa anga foli be anga nyema ya suyi olumunu ka wuli ga jola ninje mukai alebe 5 ans ni wakati ko falena studio bamido konna la yanno jama da falimbeya isa kabasi dibe umar koita kafra fanta to motaka amena do kiboryo ulu konna la umar Abchogodi. Adja Fatmata Zara of Tomota. Namu, ça va bien? Korobashitila. Mais Allah tanu bashi foitena. Alhamdulillah. Ini soliga wuli. Amba. Tomota me ala me bo bela jelen fu ya fo chugo mina mbe do ke bi juma do na ala me bo bela jelen ka do nyini ke anga makoro ani ala me bela jelen fe ko do ke ai ambe do ke fana kan yeshi pamato ma ala ma minu ka kalfa mine ulambe do ke uye ala ka hinu la ku daro smaya fata tomota ma fa ala me bo kuku bismillah so mara kuno foni ale keneka andale malaka fo kanubaga bela jelinye bismillah mine o mana ke yoro la sabla an lameni no dien fantanan bela jelina o kama ante senge ante nyina kanubaga olu folila ka kenya ni bi juma do ay décembre kalo kili kononton samba fla ani mwan fla renouveau matin konna la on wala si lube na teme kiboria munu ka olu fle donc kibaru obena daele soni ndron umar ko itafe kiboria munu manake o konona na abena oda au kluka stanga kumuruni ale konna la on ngabi mawulili o koni sociologue ni oye docteur Ali Tunkara anabina masala fenjumene ka so madaina olibe talige CDAO alika communiqué final la amena docteur Ali nyinga ahakilina tala alisa alifana kasega nyefoli kerengerenike wala sa chama me fara famia lukan chugoya mununa ni kiborien kanala awnga bidon kumasi sugantile obetalike production korobena fo awi anya suganti kumin kama be waliya min ko fo nyefolu benake uka mali sharia sumanye blaga fe konna medu konna la so madena kokura ni we avant projet de constitution yi isa kabasiribe abena nyefoli kerenkerenike anyi abela jelen kunyi maliden kelengeni la kasika dama kenya ya kuna funya ko nasira la sabla mauga kuna funu suro jogote kelenyi o kama akaka bela jelen kasika don kuma kamunu folindo sharia sumba konna la akaka maliden kelengeni la kasika bo o kalama achugo ya nyumana o kama dongo do isakaba alebe sharia sumba nyebla gafe konona article do sukanti kana nyefoli kerenkereninke o kan bamanankanna wala sa bela jelen kasika itani blado fembe talike tanga sigin kiborio la o la daw o bela teme ina fodon temeluna sori Ibrahim Diallo akoni bora kaba be jate minenu la donc kibaru ko fe ame sori bisimla kene akuna foni alsa awni hôpital di Mali ma nyema beto nyogombolo sabula kunu la ci o kera abora khaira khafo hôpital di Mali koni ka kenyani o gawuli ka joye
u ye kɛnɛya minan dɔw sɔrɔ halisa o kɔfɛ ko u mago bɛ minan wɛrɛw la a bɛ n'a da don o kibaruyaw la ka se ka dɔgɔkun don kibaru di sɛbɛnw kunnafoniyaw kuncɛ minnu bɔra bi olu ɲɛfura fɔlɔw o lase u bɛ nana kɛ jɛmukan in kɔnɔna la Alexi ko ale ma sɔn a ma sɔn fɛn min ma kuma bɛ di Alexi ma a ka se ka tɛmɛ ni o yɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman kɛ anw ka don fɔli duma o bɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan ka segin ka fɔ aw ye k'aw bɛɛ lajɛlen ka aw bisimila bi juma Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kan don kibaru u b'anw ka baaraw dayɛlɛ. Umar Koita an bɛ sira di ma. Fanta Tumota ni sira jan an bɛ baaraw daminɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu b'an lamɛn nin sanga in kɔnɔna na narakaw fɛ yen nɔ bakuruba saba olu bɛ an bolo an bɛna an da don minnu na fɛn min kɔni ye musakako min bɛ yen nɔ ni waleya kun dabɔra covid-19 ale kɛlɛli kama ale kuma kɔni bɛ ka ŋunuŋunu caya an ka dugu kɔnɔ halisa an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko a sababu la fɛn min kɔni Choguel Kukala Mayiga ale ka directeur de cabinet ko ale ye baara bila nka waleya caman bɛ fɔ a baara bila o hukumu kɔnɔna na an bɛna an da don la k'o ɲɛfɔ fɛn min kɔni ye syndicat ye a yirala k'a fɔ ko jɔkun nata ko olu ka wulikajɔ fanga bɛna bonya kosɛbɛ sabula syndicat caman olu kɔni kɛmɛ ka baara bila k'o boloda ka bɛn dɔgɔkun nata ma fɛn min ye Commission nationale des droits de l'homme ale kɔni ye jɔnjɔn ta ka Renouveau maaw sɛgɛrɛ maa 5 ɲɔgɔnna ka bɔ an ka cɛkɛda la olu kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ lakodɔnni sɛbɛn sɔrɔ ka bɔ nin jɛkulu yɔrɔ la ka sababu kɛ u ye wulikajɔ min kɛ bunahadamadenya ale akaw tɔgɔtɔli la an ka jamana kɔnɔna na an bɛna a bɛɛ lajɛlen lase aw ma sisan ni Seydina Umar Keita ale ka lase. An bɛ segin ka foli kura ka ɲɛsin an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ni sanga in kɔnɔna na ka kɛ ni musaka ko dɔ mankan ye ni o kɔni bɛ taa fo miliyari 10 ɲɔgɔnna na min kɔni na ni a yirala k'a fɔ ko o yuruguyurugu yɛrɛ se sim na fɛn min ye Choguel Kukala Mayiga ale ka directeur de cabinet an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko ale ye baara bila o sabula hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ waleya caman bɛ ka fɔ nin baara bila in na nin kɔni bolodɔngɔni ɲɛsinna nin ma kosɛbɛ sabula a yirala k'a fɔ ko a ye baara bila ko walasa cogo min na a bɛ se ka taa a danbe ka o ko o kumu kɔnɔna na sa ni musaka ko in kɔni ale kuma cayalen don ni sanga in kɔnɔna na Amadu Jara ale sera ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka a lamɛn a fɛ. Cakɛda min bɛ tali kɛ jagoko kɔɲɔ kan n'a bɛ wele Chambre des commerces et d'industrie du Mali ale ɲɛma ani maa wɔɔrɔw olu ka minɛni kɔfɛ dɔgɔkun caman kɔfɛ kunnafoniya sɔrɔla alamisa k'a yira k'a fɔ cakɛda la n'a bɛ wele primature n'o ye premier ministre jabala ye Choguel Kukala Mayiga maa dɔ n'o ye directeur de cabinet ale ye baara bila kɛ kunnafoni sira fɛ min yɛrɛ bɔla kunnafoni di sɛbɛnna n'o ye 22 septembre ye jamana kun kɛmɛ ka musaka bila cakɛdaw kama walasa cogo min na ka se ka coronavirus bana kɛlɛ a cakɛdaw la sesim kun b'a la ni miliyari 10 yɛrɛ o bilala sesim tɔgɔ la n'a ɲɛma ye Yusuf Bacili ye wari in sɔrɔlen cakɛda dɔ bilala sen kan joona n'a bɛ wele Société AZ min yɛrɛ bilala sen kan Côte d'Ivoire n'a yɛrɛ compte dayɛlɛla BMS Côte d'Ivoire la miliyari 10 in min dabɔlen bɛ sesim kama o bilala ka taa o compte in na Côte d'Ivoire i n'a fɔ 22 septembre y'a yira cogo min na ko waleya yɛrɛ gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye cakɛda in n'o ye Société AZ ye ko sɛbɛn t'a bolo sɛbɛn jɛlen min yɛrɛ bɛ tali kɛ jago kɔɲɔw kan nka i b'a ye k'a fɔ wari in o bilala ka taa cakɛda AZ de la kunnafoniya fɛnɛ sɔrɔla bi ko wɛrɛ donna ni waleya in sen kɔrɔ n'o ye premier ministre ka directeur de cabinet ale ka baara bila ye ko ni sigalen kɛ b'a la walasa cogo min na ka se k'a dɔn dibidibi la waleya in a kɛla cogo min na professeur Isiaka Amadou Senkare ko a ye sɛbɛn ci octobre kalo tile 10 ministre min ɲɛsinen bɛ kɛnɛya koɲɔw ma ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a sɔrɔ masiki 3 o bɔla u ni waleya ninnu yɛrɛ carilen kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana 22 septembre kɔnɔ k'a fɔ k'a ka gɛlɛn nin ko in a ka datugu ten kunnafoniya laban minnu sɔrɔla ka bɔ kunnafonidila dɔw yɔrɔ la minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ primature la u y'a yira k'a fɔ ko monsieur Senkare ale ka baara bila in k'a tɛ tali kɛ covid musakako waleyaw kan nka an bɛ waati min na kunnafoniya ma d'a kan ka bɔ jamana yɔrɔ la
an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min kɔni minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ sɔrɔ bosoni ani jamana musaka ko ma olu kɔni ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi fɛn min kɔni bɛ tali kɛ ni a kɛra an yɛrɛ fɛ yan dunanjigiso dɔ la u kɔni ɲɛfɔli kɛ fɛn min kɔni waleya minnu sɔrɔla u ka baara hukumu kɔnɔna na ni o bɛ jigisɛmɛ yiri ale ko fɔ ni a dabalen don ka dɛmɛ don maaw ma gɛlɛya bɛ maa minnu kan waleya minnu sɔrɔla ni waleya ni baarabolo in kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u kɔni o da maaw tulo kan an ka jɛ an ka lasew lamɛn Amadu Jara ale tun bɛ a kɛnɛ kan. N ye kunnafonidilaw wele bi kun fila de la fɔlɔfɔlɔ ye jigisɛmɛyiri yɛrɛ a bɛ sen ka Mali kɔnɔ a bɛ ka san 10 sɔrɔ sisan donc an sera ka min kɛ an jɔyɔrɔ kɛra min ye gɛlɛya kɛlɛli la ani dunkafa sabati la jamana kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ ye yaasa an ka se k'o dɔn fɛn min ɲɛna ani min ma ɲɛ an ka se k'o fɔ kunnafonidilaw ye cogo min na a filanan ye covid wari ko min dira an y'a wari tilali daminɛ jamana y'a wasa di anw ma yaasa an ka se k'o wari tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn ye a kun filanan ye baara in bɛ yɔrɔ min na sisan a avancera kosɛbɛ nka baara gɛlɛya yɔrɔ na kɛ mun ye sɔrɔ ta fan parce que an sigilen tun tɛ ni min ye gouvernement ye gɛlɛyaba sɔrɔ caman sɔrɔ san tɛmɛnen na ni san in kɔnɔ suspension IMOA ni CEDEAO ka suspension na o gɛlɛya nanen donc wari min tun kan ka bɔ gouvernement ka jiginɛba kɔnɔ ka d'an ma dɔgɔyara n'i y'a lajɛ miliyɔn 100 in na an ye miliyari 100 in na an ye miliyari 41 de sɔrɔ bi donc an ye miliyari 41 de tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc bɛɛ b'a dɔn o la kɔni c'est comme n'i ye jama si sigiyɔrɔma 10 sisan nɔ sigiyɔrɔma 4 de ye wari sɔrɔ donc sigiyɔrɔma 6 min bɛ yen olu ma wari sɔrɔ fɔlɔ olu de bɛ mankan na ko wari bɛ di don jumɛn an y'a da o tulo kan ko gouvernement ye layidu d'an ma ko ni gɛlɛya kɔni nɔgɔyara u se mana kɛ min ye u bɛ wari d'an ma ten an ni gouvernement bɛnna k'an bɛ programme min sama fo 2023 laban na. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min kɔni bɛ tali kɛ kulu la kulu min bɛ ekɔli maa ɲɛmaaw ko fɔ proviseurs ani ka taa se directeurs ma ni olu bɛ sangaw fɛ yen nɔ olu kɔni kule kan bɔ sɛbɛn kɔnɔna na min bilala ka na minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ kalan koɲɛw ma sabula u bɛ dɛmɛ ɲini dɛmɛ min kɔni bɛna kɛ sababu ye u bɛ se k'u ka kalan baaraw kɛ a ɲɛma cogo min na min bɛ kuru ko fɔ ani ka taa se ka kalandenw bila baara yɛrɛ la ni a bɛ fɔ a ma travaux pratiques ani ka se waleya caman ma u ka kalansow kɔnɔna na ka kɛ ni musakako gɛlɛya a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a ka gɛlɛ kalan baaraw ka kɛ a ɲɛma kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sangaw fɛ yen nɔ kalan camancɛ kalanso ale kɔnɔna na an ka jɛ an ka lasew lamɛn Asitan Jalo ale y'u fara ɲɔgɔn kan. Hali n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw bɛ k'u seko kɛ denmisɛnninw ka kalanko la an ka jamana kɔnɔna na san académie directeurs ani proviseurs ka jɛkulu min bɛ yen o y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka gɛlɛya caman sɔrɔ u ka baaraw lawaleyali la san marabolo kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni nafolo sɔrɔli gɛlɛyaw ye baaraw sumayara an ka lycéw IFM ale ni école d'enseignement technique bɛɛ lajɛlen na collectif b'o fɔ collectif b'a yira k'a fɔ fana k'o sɔrɔla fɛn caman fɛ i n'a fɔ minɛntanya walasa kalan min bɛ kɛ kalandenw kunna o ka se ka kɛ ale ni ɲɔgɔn dan baaraw u ka gafe kɔnɔna na collectif b'a yira k'a fɔ ko papier ko dɛsɛw bɛ yen nɔ ankiriw ale ni minɛnw ni photocopie kɛlanw yɛrɛ b'o la n'olu yɛrɛ nafa ka bon kosɛbɛ kalan baaraw sabatili la ministiri min ka baara ɲɛsinen don kalanko koɲɛw ma collectif b'o ladɔnniya k'a fɔ ko mathématique lakɔli karamɔgɔw ale ni u tɔɲɔgɔn wɛrɛw k'olu ye heure supplémentaire kalanw dili dabila ka sababuya kɛ u ka san 2017 ni san 2018 ale ni san 2018 san 2019 san 2019 ni san 2020 san 2020 ale ni san 2021 san 2021 ale ni san 2022 olu wari sarabaliya ye vacataires olu fana ma kisi o wari sarabaliyaw ma wa k'a yira k'a fɔ fana ko lakɔli karamɔgɔ baden de y'u ka kalan dili jɔ k'a sababuya kɛ u ka sara sɔrɔbaliyaw ye ka kɛɲɛ ni nin gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ye sa académie directeurs ale ni proviseurs ka jɛkulu olu b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fɛɛrɛ jɔnjɔn ka bila sen kan walasa u bɛ se k'u ka kalan baaraw daminɛ togoya min na.
an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa nin dɔgɔkun nata in kɔni kɔnɔna na kibaru sɔrɔla k'a fɔ ko baarabila caman olu kɔni bolodalen don ka bɛn a ma sikasokaw fɛ ani kajulukaw fɛ yen nɔ olu ka baarabila kun cɛlen kɔni kɔfɛ kunungo ka bɛn kunungo alamisa ma fɛn min kɔni olu ka laɲini kun ye ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min kɔni bɛ kajulukaw fɛ yen nɔ ekɔlima ɲɛmaa dɔ ale sigili ko la fɛn min kɔni olu kɔni kun ye baarabila dɔ kɛ baarabila min ni o yɛrɛ taar'i jɔ tile 4 ɲɔgɔnna na o baaraw kɔni o kun cɛra ka bɛn kunungo alamisa ma o kun kelen kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ ekɔli lafasatɔnkuluba min bɛ an ka jamana na ni o bɛ syndicat signataire du 15 octobre 2016 ale ko fɔ a yirala k'a fɔ ko olu kɔni kɛmɛ ka baarabila dɔ boloda ka bɛn décembre kalo tile 14 nata in ma olu kɔni ka laɲini ye fɛn bɛ tali kɛ article 39 ale bilali sen ka o baaraw la ni an bɛ akilaji kɛ k'a fɔ waati jala article 39 ale bilali sen ka a baara kun kɛra gɛlɛya ye kosɛbɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman ani fereke caman don kalanko la an ka jamana kɔnɔna na kɔni y'a yira k'a fɔ ko baarabila dɔ k'o bolodanen don ka bɛn décembre kalo tile 14 ɲɔgɔnna ma ni a bɛ bɛn tile 3 baarabila ni u kɛmɛ ka o de boloda a kɔnɔna na ka fara olu ka kiri bina kun ka fɛn bɛ tali kɛ syndicat la section syndicale de la justice ni a bɛ wele bakuruba fɔla SYNTAP olu fana kɛmɛ ka baarabila bolo dɔ lasigi ka bɛn décembre kalo tile 12 nata in ma olu fana kɔni ka laɲini ye ko fɛn bɛ tali kɛ u ka sɔrɔ la ni o bɛ indemnité judiciaire ko fɔ ko ka se ka o di olu ma olu fana ka laɲini y'o ye olu fana bɛna taa tile 3 baarabila la ka bɛn décembre kalo tile 12 nata in ma ka fara olu ka kɛnɛya bina kun ka fɛn min kɔni bɛ tali kɛ syndicat du CH du Pongé a yirala k'a fɔ ko olu fana kɛmɛ ka baarabila dɔ boloda olu kɔni ka laɲini ye walasa cogo min na dɔ bɛ se ka yɛlɛma cogo bɛ se ka don u ka baara taabolo la cogo min na fɛn min kɔni ye kɛnɛya minɛnw ko o bɛ se ka di u ma cogo min na walasa olu ka baarabila bolodalen don ka bɛn décembre kalo tile 16 o nata in ma ni grève saba in kɔni olu bolodalen don ka bɛn dɔgɔkun kɔnɔna nata in olu ma an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoya ye halisa an ye a lase aw ma bakurubaw la fɛn min kɔni groupe renouveau ale kɔni ye lakodɔnni sɛbɛn caman sɔrɔ ka kɛ ni CNDH maaw olu ka baara dɔ bolo sen ni a bɛ u ka baara tako 14 fɔ ka se ka hakilila jagabɔ kɛ fɛn min kɔni buna adamadenya sariya ale batoli an ka jamana kɔnɔna na o baarabilaw kɔni senfɛ u kɔni jɔnjɔn di maa caman ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu cɛsirilen don an ka jamana kɔnɔna na cɛw ani musow la fɛn min kɔni buna adamadenya hakɛ tɔbɔtɔli an ka jamana kɔnɔna na maa minnu cɛsirimɛ olu la o hukumu kɔnɔna na renouveau la ka fara an ka ɲɛmaaba kan ni o bɛ Daramani Aliyu kɔni ko fɔ maa 4 ɲɔgɔnna kunnafonidilaw la ani ka taa se animateurs ma olu fana ye lakodɔnni sɛbɛn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan an ka jɛ an ka lasew lamɛn i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na ka maa ka ɲuman kelen dɔn a ye kunnawolo ti tɛmɛ o ka k'i to balo la o hakilila de kɔnɔna na cɛkɛda min bɛ an ka